L'Amérique armée ye laseli kɛ taratadon k'u ye sanfɛ gɛlɛnci jugu dasumaya yaasa ka u ni bɛkɛncɛla fitinɛ dafaga dɔɔni ka da Chine ka sɔrɔdasi ka jalasisiba wuli ka jɔ lamagaw kan u ni Taiwan cɛla la nin kalo in daminɛ na. L'Amérique ni Corée bayan fanfɛla sɔrɔdasiw bɛna u ka jalasisiba ɲɔgɔn fɛ daminɛ kokura dɔgɔkun nataw la Corée bayan fanfɛla lakana kotigiso ka fɔ la bi tarata in na. Tɛnɛndon na l'Amérique kɔkanko kotigiso ye Iran jamana ka jaabilu ka kɛɲɛ ni Salman Rushdie ka murula sɔgɔli kɔn. Iran kɔkanko kotigiso ko Rushdie n'a kɔkɔrɔdonbagaw ka kolaɲininen de ye murula sɔgɔ lase u ma juma tɛmɛnen na. Donald Trump ka surunadonni kɛbaga Rudy Giuliani ye laseli kɛ tɛnɛndon na ko sɛgɛsɛgɛli gɛlɛn bilala a kɔ kan Georgie mara la ka da Trump ni dɛmɛbagaw ka wulikajɔw kan ka kalafili jaabilu yɛlɛma ka gagné di Trump ma jagoya la l'Amérique ka san 2020 jamanatigi ɲini kalataw senfɛ. Ntɛnɛndon na Elvis Presley kanubagaw bayirika caman duniya ɲɛfɛ tun bɛ a ka soda la Memphis yaasa ka tasibila kɛ a ye a ka saya san 45nan na.